An ka foli bɛ aw ye aw minnu sɔgɔlen don an Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye sibiri ye avril kalo tile 25 san 2026 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Bi sɔgɔmada in na jatigɛwale tigilamaw kɔni solila ni ka an ka finitigilakaw dagayɔrɔ damadɔ gosi an ka jamana kɔnɔna na sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni sanga damadɔ ye. O yɔrɔ dɔ bɛ tali kɛ Bamako, Kati, Sevare, Gao ka taa se Kidali ma. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan an ka wolomasiri tabaw kɔni kɛlen don ka wulikajɔ ni fɛɛrɛw sigi sen kan. U b'a la ka dankari kɛ jatigɛwale tigilamaw olu la nin yɔrɔ kofɔta ninnu kɔnɔna na. An b'a fɔ Ala ka sebaya di an ka wolomasiri tabaw olu ma. État-major général des armées ale ye kunnafoniya di kɛ ka sanga ni bi sibiri avril kalo tile 25 san 2026 ko jatigɛwale tigilamakulu kɔni kɛlen don ka binganiwale ta an bɛ wagati min na ko sisan k'an ka jamana finitigilaka dagayɔrɔ caman sɛgɛrɛ min na état-major général des armées a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan an bɛ wagati min na ko sisan an ka finitigilakaw kɔni kɛlen don ka wulikajɔ sabati yaasa u bɛ se ka dankari kɛ jatigɛwale tigilamakulu kofɔta ninnu bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ ko kunnafoniya kolo caman b'a la ka tɛmɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ ka sanga ni binganiwale in ye jatigɛwale tigilamaw fɛ minnu yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye. An b'a fɔ Ala k'an ka jamana basigi Ala ka sebaya di an ka jamana finitigilakaw ma. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ka sanga ni jatigɛwale tigilamaw ka binganiwale minnu y'a ta k'an ka jamana marabolo kɔni sɛgɛrɛ. Bamakɔkaw ale ni Katikaw olu fɛ nɔ fɛn min ye jatigɛwale tigilama caman olu kɔni bɔnɛna u ni na an ka wolomasiri tabaw kɔni fɛ. Ani tɛgɛda kɛra jatigɛwale tigilamakulu caman kan. Wagati min na ko sisan halisa ɲininiw kɔni bɛ sen na yaasa tɛgɛ bɛ se ka da jatigɛwale tigilamakulu ninnu bɛɛ lajɛlen kan minnu ye binganiwale ta k'an ka jamana finitigilakaw kɔni sɛgɛrɛ ka sanga ni bi avril kalo tile 25 san 2026 an b'a fɔ Ala ka sebaya di an ka finitigilakaw ma jugu olu kɔ kan. An bɛ taa segukaw olu fɛ nɔ ka sanga ni jatigɛwale tigilamaw ka binganiwale minnu y'a ta k'an ka wolomasiri tabaw dagayɔrɔ kɔni sɛgɛrɛ an ka jamana kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na avril kalo tile 25 san 2026 Segu dugu kɔnɔna na fɛn min ye segukaw kɔni caman bɔra ni ka taa Ala deli ni Ala bato kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma yaasa u bɛ se ka se sɔrɔ bamaciwale tigilamakulu minnu n'u kɛlen don ka binganiwale ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ. Nin baara in kɔni b'a la ka kɛ an bɛ wagati min na ko sisan segukaw olu fɛ nɔ halisa Ala k'an ka jamana basigi. An ka jamana kiiritigɛsoba min bɛ wele ko Cour suprême du Mali an bɛ wagati min na ko sisan olu kɔni kɛlen don ka enquête dɔ dayɛlɛ ka sanga ni Dr Umar Mariko ale ka ja dɔw kɔni carila bɔlɔlɔ sira sanfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na min na i b'a ye k'a fɔ Dr Umar Mariko jatigɛwale tigilamakulu minnu ni a bɛ wele ko Alikayida ani o maaw kɔni ye ɲɔgɔn ye min kɔni jaw carila bɔlɔlɔ sira fan caman fɛ. O de hukumu kɔnɔna na Cour suprême du Mali olu kɔni kɛlen don ka enquête ni sɛgɛsɛgɛli dɔw sigi sen kan yaasa Dr Umar Mariko a ye nin waleya mun kɛ a ka se k'a ɲɛdɔn. Mali la a jirala k'a fɔ ko san 2025 sirabakan kasara 7,691 o de kɛra an ka jamana kɔnɔna na. Fɛn min ye maa minnu kɔni jɔgina sirabakan kasara senfɛ san 2025 o maa bɛ t'i jɔ maa 8,863 bɔɲɔnko la. Maa minnu bɔnɛna u ni na sirabakan kasara senfɛ san 2025 kɔnɔna na o maa bɛ t'i jɔ maa 648 bɔɲɔnko la. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko n'i ye a ta k'a lajɛ sirabakan kasara minnu ni a bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na k'a caman fanba ye siraba sariyaw batobaliya ye an ka jamana ale kɔnɔna na. An bɛ taa Kulukorokaw olu fɛ nɔ avril kalo tile fɔlɔ san 2026 jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko garibu kalanden caman kɔni y'i kunda Kulukoro zawiya misiri dɔ kan min yɛrɛ kɛra sababu ye fɛn min ye commissaire Jean Antoine Samake ale n'a ka cɛdon kɔni ye wulikajɔ sabati ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin garibu kalanden ninnu kɔni nakun ye mun ye nin zawiya misiri in kɔnɔna na. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u ye tɛgɛda kɛ maa dɔ kan ni a bɛ wele ko Buyati Jalo. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Buyati Jalo ale yɛrɛ bɛ san 46 la an bɛ wagati min na ko sisan karamɔgɔ don. Min senfɛ commissaire Antoine Samake ale n'a ka cɛdon kɔni ye sɛgɛsɛgɛli fanga bonya ni maa kofɔta in kan. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin kalanden kofɔta minnu ni o bɛ ale bolo k'u bɛ ka taa kofan ale dugu kɔnɔna na. Kofan dugutigi welelen kɔfɛ o y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ u ka tagali kalama min bɛna kɛ kuranɛ kalan ye kofan dugu kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye an ka jamana kiiri tigilama o kɔni ye tɛgɛda kɛ fɛn min ye Buyati Jalo kan. An bɛ wagati min na ko sisan mandat de dépôt kɔni dalen bɛ a kan a ka ko bɛ kiiri tigilamaw ka bolo kan.
An bɛ taa kita ka olu fɛ nɔ kita marabolo dugu min bɛ wele ko Jijan kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye furumuso caman olu kɔni b'a la nin wagati in na ka bɔ furu la ni ka taga fɛn min ye sanu ɲini yɔrɔ ni o ye damanda olu ye kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu kɔnɔna na jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko furu caman kɔni sara kita marabolo kɔnɔna na ka sababuya kɛ fɛn min ye furumuso kɔni olu bɛ bɔ u ka furu kɔnɔna na ni ka taa sanu ɲini yɔrɔ ni o ye damanda olu ye nin wala in kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ kita marabolo kɔnɔna na ni o ye Jijan ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaaw ni kunnafoniya damadɔ de tun bɛ an bolo k'a lase aw ma an b'a fɔ aw kan bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an ka jamana basigi